foli ni tantoli ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati na aw minnu sɔgɔnbɛ an ka kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila an ka wulaya n'a kibaruyaw kɔnɔna la ka sanga ni bi tarata mɛ kalo tile 5 san 2026 an ka fintigilakaw ka sanga ni avril kalo tile 25 ye u ye jugu maa 2500 ka olu de daji o kɔrɔfɔw de kɛra irisi kɔkancaw olu ka minisiri ka kibaruyaw ye ka fara irisi fintigilaka minnu bɛ yan nɔ ni o ye afirika kɔri ye ko an ka fintigilakaw ani AES jamana ani irisi ka boloɲɔgɔnma kɛra sababu ye ka o maa de daji ni bingani wale ninnu senfɛ an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma ni o ye fintigilakaw ka ɲɛmaaso ye chef d'état-major général des armées a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni kunungo mɛ kalo tile 4 ye an ka cɛbaw ye wulikajɔ kɛ fan caman fɛ Jura Menaka ani fo ka taa se Sevare marabolo kɔnɔ yɔrɔ min bɛɛ lajɛlen na ni u ye maa ŋaniyajuguw ka olu daji dɔnni maaw ye tɛgɛ da furakisɛ dɔ kan furakisɛ mun ni o tɛ sariya kɔnɔna la iji ko bunakun kan baaraw bɛ ka daminɛ maa mun kan ka taa iji tagalaw ka u bilasira olu ye diinɛko minisiri ka a kuma ɲɔgɔnya kulukorokaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko gilasiko gɛlɛya bɛ yen nɔ ko kurantigɛ kɛmɛ o sababu ye mayinakaw fɛ yen nɔ sifinaka caman kɛmɛ ka tungaminɛ bila ka u ɲɛsin sɛnɛko ma Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye TV5 ka kunnafoni sira k'a tigɛ bawo ko jalaki min bina u kan u bɛ ka bamanciya walijɔ kɛra tigilamaw ka u kɔkɔrɔma don k'u dɛmɛ ka kunnafoni cari ni o ye apologie du terrorisme ye Amérique jamana ɲɛma Donald Trump yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ n'u ka batonbaw kɛ ka jamana tɔw dɛmɛ yaasa u bɛ se ka tɛmɛ Detroit d'Ormuz kɔnɔna la cogo min na ni de an ka wulada in na kibaruya la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛw fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye jaw ani nɛgɛ karafew ka o dajiri to Keba Jalo bolo an bɛna sɔɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye. Sibiri avril kalo tile 25 kɛra sibiri fima ye an ka jamana bolo o mun ni bingani wale tigilamaw nana ka taa bi an ka jamana fan caman kan ka daminɛ Kati fo ka taa se Kidalayanfanw fɛ ka sanga ni o wale ye ni an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw kɛ ka u kunbɛn ka u jɔ u kolo la yaasa ka se k'u ka kalilikanw k'o labato o wulikajɔ ni o baaraw kɔnɔna la Mali fan caman kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ani an dɛmɛbagaw AES jamana fintigilakaw fo ka taa se irisi jamana ma ko an ye maa ŋaniyajugu ninnu maa 2500 ka o de daji ka sanga ni avril kalo tile 25 ye kɔrɔfɔ ninnu dayɛlɛmara irisikaw ka kɔkancaw minisiri ale ni fo ka taa se Afrika Corps u ka bɔlɔsiraw yɛrɛ k'a fɔ ko nin wale ninnu kɛra kɛlɛ gwanenbaw ye kɛlɛ mun kɔnɔ ni an ka cɛbaw ye u jɔ u kolo la wa u ye jugu kɛlɛ ka jugu daji n'u ka kalikan u kɛtɔla ka fini ta ka yɛrɛ k'a fɔ ko mana gɛlɛya cogo cogo u bɛ Mali kumabɔ u bɛ malidenw n'u bolofɛnw lakana ko kɛlɛ ninnu gɛlɛyara n'a kɛra sababu ye ka an ka finitigilakaw ka minisiri Sadio Kamara ka ale taɲa ko o bɛɛ la taa an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔbaw de kɛ k'a daminɛ Kati fo ka taa se Kidali ma Sevare ani yɔrɔ yɔrɔ Gao maa ninnu ni bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ irisi fintigilaka ninnu ka kɔrɔfɔw la ko u maa 112 ɲɔngo de kun nana yaasa ka se ka na u ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na fanga dafiri ka o ɲɛsin anw ka jamana ma nka k'u to u ka o wale ni o ŋaniya juguya in na u nana cɛfini tabaw sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ maa minnu ni u labɛn bɛ ni u kunkolo giran bɛ ka se ka juguw kɛlɛ ko o siratigɛ la an ka cɛfini tabaw ka fara AES ka kɛlɛbolo kelen ka force unifiée ka fara irisikaw ka African Corps kan ko an bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛdi ɲɔgɔnmaw o de bonyana kosɛbɛ jugu ninnu nana an ye u koron an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko wa ko an ye dadigi mun kɛ u la hali n'a sɔrɔ kɛlɛ ganna fan fila bɛɛ lajɛlen na wa an ka jamana taara sangafo la o sangafo kɔfɛ ko an ye jaabi minnu bɔ a bɛ maa munafabaw b'a yɛrɛ k'a fɔ juguw mana na bi anw kan anw ka cɛbalenw labɛn bɛ ka se ka vengeance ni o ye dadigi mun kɛ anw na u ye binni mun kɛ anw kan ka se ka tasarali kɛ o la walima ka u bɛɛ lajɛlen daji ko o siratigɛ de la jaabi mun bɔra o de kɛra ka bamanciya walijɔ kɛra tigilama ninnu maa 2500 ka olu bɛɛ lajɛlen daji ani fo ka taa se
u ka mobile mun ni u b'a ta ka cɛnni kɛ mobile 102 ɲɔgɔngo u bɛɛ lajɛlen dajira fɛnɛ u bɛ jan da mobile minnu na ni o ye véhicule kamikaze ye ko an ye o 2 daji u ka moto 100 caman ko an ka finitigilakaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bugurijɛ ye fo ka taa se u ka maramafɛn camanba ma ko an ka finitigilakaw AS finitigilakaw ani an dɛmɛbaga irisi jamana an ka cɛkɛɲɔgɔnma kɔnɔna la k'a kɛra sababu ye ka dadigɛ jugu la kosɛbɛ o jaabiw kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso tɔgɔ la kɔrɔfɔ minnu kun dayɛlɛmayara ORTM jabarani sanfɛ yɛrɛ k'a fɔ ko kɛlɛ fanga bonyana kosɛbɛ wa jaabi ye mun ye o de ye an ka jamana finitigilakaw ye se sɔrɔ bawo bingali mun ni a bɛ kɛ maaw kan ko diɲɛ jamanaba bɛɛ ni bingani ɲɔgɔn bɛ se ka kɛ o kan nka jaabi ye mun ye bingani bɛ kunbɛn cogo di an bɛ fagali da u kan cogo di ko fagali mun dara u kan o de ye jaabi ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka cɛfini tabaw u bɛ u kolo la wa ko an ye dadigi kɛ u la f'u tun bɛ ka boli ka u yɔrɔ ɲini halisa ko ka sanga ni bi don ye an ka cɛfini tabaw bɛ wulikajɔw la su ni tile ka jugu ninnu sira labɔ jugu minnu n'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka an ka fanga dafiri ka na ni u nigamaw ye ko u ni kɔnɔna jugu ni kɔkan jugu olu bɛɛ lajɛlen dɔ farame ɲɔgɔn kan ka se ka janfa mun labɛn ni don in kɔnɔna la irisi kɔkancɛw ka minisiriso ka fɔ la ko janfa mun kun labɛn bɛ an ka jamana kama o janfa sera ka kunbɛn ala ni an ka finitigilakaw AS cɛfini tabaw ani irisiw an ka boloɲɔgɔnma ɲuman kɔnɔna la wa ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ bɛ sen na baaraw bɛ sen na an ka cɛfini tabaw fɛ irisiw AS finitigilakaw an ka fara ɲɔgɔn kan kulu in jugu fɛn fɛn bɛ yen nɔ mali jugu jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ni u bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini k'an ka jamana senkɔrɔma cɛ wa k'u bɛ na cɛfini tabaw sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ minnu labɛn bɛ ka se ka u so ci an ka finitigilakaw ka ɲɛma ka cikana mun ni a bɔra ka sanga ni kunungo tɛnɛ mɛ kalo tile 4 a yɛrɛ k'a fɔ ko kunungo an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ terrain sanfɛ marabolo caman bɛ yen nɔ an ka cɛfini tabaw ye baarabaw kɛ olumasiri tabaw ka ɲɛma ka fɔ la ko k'a daminɛ Jura fo ka taa se Sevare ani fo ka taa se Menaka o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ye susuli ta k'a da juguw kan bawo ko kunungo sɔgɔma Jura localité kɔnɔna la ko an ka cɛfini tabaw u taara jugu dɔw dogolen sɔrɔ minnu ni u tun bɛ pick-upw kɔnɔ ani fo ka taa se moto camanba ma ani taji kun dogolen bɛ u bolo u kun kan bɛ u dogo jiritu de dugu ma nka foyi ma u tila k'u yɛrɛ kɛ n'a fɔ jiri dɔ ko an ka cɛfini tabaw ye u viser ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛma ka fɔ la a yɛrɛ k'a fɔ kunungo o siratigɛ kelen kɔnɔna la cɛfini tabaw ka baarabaw kɔnɔ ko an ka wolomasiri tabaw Sevare lamini kɔnɔna la u ye bamanciya wale ni juguya kɛ wale tigilama maa 50 hakɛ ka olu susu k'u daji ni k'u ka mɔbiliw ka bɛɛ lajɛlen susu ani moto caman b'a ka u daji ka minɛnw caman minɛ u bolo taji ni mugu ni a ɲɔngow an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ kunungo mɛ kalo tile 4 kelen Menaka marabolo kɔnɔna la ko an ka cɛbalenw u ye juguw dɔw faralen to ɲɔgɔn kan ka olu fɛnɛ daji ni ka u ka minɛn bɛɛ lajɛlen tiɲɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaba yɛrɛ k'a fɔ ko an ka cɛbalenw u bɛ baara la ni wulikajɔ ni cɛsiri ani kalikan min ni u y'a ta jamana kɔnɔdenw ye ka se ka Mali bɛɛ lajɛlen lakana malidenw n'u bololafɛnw ko o baaraw de bɛ sen na yaasa fo ka se sɔrɔ jugu kan cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko jugu foyi de tɛna to yen k'u bɛ na u siralabɔ ni ka u susu f'u ka yɔrɔ laban ka u daji yaasa ka maliden ka u lafiya cɛfini tabaw ka kɔɲɔ kɔnɔna la halisa opération dugukoloko ni o région militaire numéro 7 ye o ɲɛma colonel Atayer Maïga ale ye wulikajɔw kɛ yaasa ka taa se opération dugukoloko secteur de maaw ma ka sanga ni kari mɛ kalo tile 3 ye ka taa u galabu foni an ka cɛfini taba minnu bɛ wulikajɔw la ANEFIS kɔnɔna la ɲɛma in taara se u ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko ANEFIS na sigida lamini bɛɛ lajɛlen lakana ko a sinsinnen bɛ yen nɔ wa maaw bɛ ka lafiya sɔrɔ ko cɛfini taba min bɛ o baaraw la ka taa u lahala lajɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min na ani wulikajɔ min bɛ u bolo o siratigɛ de la u ka commandant de zone ale taara ɲɛ da cɛfini tabaw kan ni ka tila ka o galabu foni ka sanga ni wulikajɔ min ni an ka jamana bɛ a kɔnɔ ni waati laban ninnu na k'a yira wolomasiri tabaw la u ka dɔ fara cɛsiriw kan ani u ye kalikan mun ta yaasa maliden n'a bololafɛnw bɛ se ka lakana wa ko ANEFIS ani fo ka taa se Agɛlɔ kɔnɔna la opération dugukolo ko u bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ wa baaraw bɛ ka bonya ka se ka juguw kɛlɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye sigidadenw ye
k'ulu bɛ ka tare fɔ jamana kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw an bɛ o kuma la o siratigɛ de la dɛmɛ wale caman taara k'a di an ka finitigilakaw somɔgɔw ma ani minnu joginna bingani wale mun ni a dara an ka jamana kan avril kalo tile 25 tɛmɛnen o dɛmɛ sira de kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ minisiriso min ka caw ɲɛsin bɛ bilankɔrɔ baloko sira fɛ ko sécurité alimentaire olu ye balo caman ka auto k'a di kɛnɛya ani adamadenya sabatili minisiriso ma yaasa ko ka balo ka taa kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu ye degun sɔrɔ bingani walew senfɛ ni juguw ka janfa kɔnɔna jugu ni kɔkan jugu olu mun ye bingani ta k'a da anw ka sibiri avril kalo tile 25 o siratigɛ de la ko nafolo min farala ɲɔgɔn kan sefawari miliyɔn 20 ani fo ka taa se malo tɔni 30 ko ka o di maaw ma maa minnu ni olu joginna hakaja maa minnu ni olu tora kɛlɛ la olu ka denbaya ka se ka yir'u la k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso hakili b'u la maa tɛ se ka nin san nka ka yir'u la k'a fɔ u ka maaw ye o ni jamana ma jamana tɛ ɲinɛ o kɔ o kɛnɛ mun kan ni an ka jamana mara cɛbalo minisiri ni o ye jamana ɲɛmaayaso ka babu sentigi ye général de brigade Isa Kulubali ale tun bɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se minisirimuso min ka caw ɲɛsin bɛ fɛn mun ye kɛnɛya ko ani adamadenya sabatili ma ni o ye Asa Badalo ye ko nin dɛmɛ ninnu a bɛna taa se maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ Kulikoro Mopti Gao Kidal yaasa k'a yir'u la k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso hakili b'u la wa wulikajɔw bɛ ka kɛ ni kuma in na ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw mun ko nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ faso fɛ wa faso kanu bɛɛ bɛ ka o bila o san dɛmɛ la o de la ko ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw o fanga bonyanen bɛ nin waati gɛlɛn kɔnɔna la ka sanga ni halisa ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw o hakilinaw ye an ka jamana bɛ lahala mun na fondation Orange Mali olu ye dɛmɛ ta k'a di maaw ma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ sefawari miliyɔn 20 hakɛ o ye o ta k'o di an ka jamana kɛnɛya minisirimuso ma fo ka taa se maa minnu ni olu ye banana kɛlɛ senfɛ maa nana masumalen k'o fara finitigilakaw la yaasa ko ka se ka dɛmɛ don u ma kɛnɛya ko ka se ka sabati ani maa minnu ni olu tayana u somɔgɔw hakili ka kow la ko nin ye ŋaniya yira ye Orange Mali ɲɛmaayaso ani fo ka taa se fondation Orange u bɛɛ lajɛlen ka hakilina k'a fɔ ko jamana kɔnɔ ni gɛlɛya bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ka kan ka i ka kɛta kɛ o siratigɛ de la ko nin ye Orange ka donbolo ni u ka ŋaniya ye ka ɲɛsin bɛn ni keleya ani adamadenya sabati o koɲɔgɔnw ma dɔnni maaw olu ye baaraba dɔ kɛ wulikajɔ mun ni a kɛra sababu ye ka tɛgɛ da furakisɛ suguya dɔ kan u b'a fɔ min ma ko tapentadol ko furakisɛ mun filɛ nin ye ni a donna ka sɔrɔ a ma don sariya kɔnɔna la ko in kɛra ka sanga ni mɛ kalo tile gale san 2026 hɛrɛma kɔnɔkaw fɛ yen nɔ an ka dɔnni maaw ka larawuli n'u ka sɛgɛsɛgɛli de kɔnɔ k'u taara u ɲɛ da mɔbili dɔ kan mɔbili mun n'u y'a larawi ka taa nin furakisɛ suguya in sɔrɔ a kɔnɔna la tapentadol ko a mɛtiri 250 mɛtiri garamu o camanba ko u ye a mun sɔrɔ o minibus in kɔnɔ mɔbili in kɔnɔ ko a bɛ t'i jɔ ko pake 2,000 ani 400 ɲɔngo la o ko furakisɛ in tun bɛ ka don ka bɔ jamana wɛrɛ de la ka na anw ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma don sariya kɔnɔna la o siratigɛ la dɔnni maaw wulikajɔ mun bɛ u bolo yaasa ka minɛnw donni kɛlɛ minɛn mun tɛ sariya kɔnɔ ko nin ye o jaabi dɔ ye wa ko wulikajɔw bɛ sen na halisa yaasa ka se ka kɛnɛw furan k'a jɛya malidenw ka kɛnɛya ko nin furakisɛ na ɲɔngo a ka jugu kɛnɛyaw ma kosɛbɛ bawo ni furakisɛ mun n'a suguya ma dɔn a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ maaw ka kɛnɛya la k'o de la wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ ka nin minɛn sugu ninnu k'a bɛɛ lajɛlen kɛlɛ iji san 2026 o labɛn kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ maa 100 ani maa 33 olu de bɛna taa ka taa iji tagalaw ka u bilasira ani ka iji kɛcogo ni a ɲɔngo k'o ɲɛf'u ye n'u bɛ wele ko déléguéw o délégué 133 ni olu ni an ka jamana diinɛko minisiri Dr Mahamadu Kone u ye ɲɔgɔn ye kɛ yaasa ka se ka taa kuma ani ka bilasiralikanw di u ma iji mun ni a bɛ nalen a baaraw ka se ka kɛ baara ɲuman kɔnɔna la bawo ko nin délégué ninnu ka kow bɛna kɛ ka pèlerins ni o ye taamalaw ye ijidenw ka u bilasira u kan ka tɛmɛ sira ni sira mun fɛ ani u kan ka baara mun kɛ k'a yira u la bawo ko ni maa ninnu u bɛ iji ko ɲɛdɔn kosɛbɛ maa kura minnu bɛna taa ni u ma deli ka taa iji la ka olu bilasira k'a ka kan u bɛ daga yɔrɔ mun na u ka dumuni ko transport ko ni a ɲɔngow ninnu ka baaraw bɛna kɛ o bɛɛ lajɛlen de ye minisiri y'a yɛrɛ la k'a fɔ u ka wulikajɔ ni fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ijitala minnu bɛna taa Mali jamana tɔgɔ la
u ka se ka lafiya sɔrɔ k'u to u ka batoko sira fɛ iji nafa u ka se ka o sɔrɔ ani u ka lafiya sɔrɔ u ka magan ni madinasigi ni iji waatu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kebaamte fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔ ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te siffler. Kulukorokaw kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni funtɛnilaw ta in kuma in na ko gilasi ko gɛlɛya bɛ u da la bawo kurantigɛ o de kɛ bɛ sababu ye gilasi tɛ ka sɔrɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni pano bɛ olu bolo ko olu bɛ ka gilasi minnu bɔ u tɛ bɛrɛ ye dugudenw kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin waati lahaw ta in na ni funtɛni fanga bon u bɛ a laɲini fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa maaw ka se ka kuran sɔrɔ yaasa u bɛ se ka gilasi sumalen sɔrɔ ka o ni na hinɛ cogo min na Gawukaw fɛ yen nɔ wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin réparateurs ma ni o ye moto dilannaw ye yaasa k'u ka dɔntaw k'u kawruya kunun ko mɛ kalo tile 4 hakilina mun ni a bɔra jɛkulu dɔw yɔrɔ ko mécanicien minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ moto dilanw kɛ ka se ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan o de la k'u ye réparateurs caman ka se ka nin kalan kɛ u kun moto yɔrɔ mun bɛ yen ni o ye boîte de vitesse ye réglage carburateur ani fo ka taa se soupape ko nin kalanbolo in kɛra o de kan réparateurs minnu bɛ yen nɔ Gawukaw fɛ yen nɔ u ka se k'u ka dɔntaw ka korogiriya yaasa u ka baaraw bɛ bonya ka dɔ fara baaraw nafa kan cogo min na ni hakilina in bɔra an ka jamana baara ni bololabaaraw ani baara kalanw minisiriso o yɔrɔ ka fara a dɛmɛjɛkulu dɔw kan yaasa ka se ka dɔntaw kawruya baarakɛlaw la bajangarakaw fɛ nɔ kan dɔ sigira sen kan yaasa ka bɛɛ lajɛlen wele ka na bɛn ani keleya la ko an ka jamana kɔnɔ bingani wale mun kɛra anw kan ka sanga ni avril kalo tile 25 ye ko ni kuma in kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen bolo fara ɲɔgɔn kan de ye bɛɛ kan k'i ɲɛsin jamana kelen de ma ni o ye ba maliba ye bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye juguyakanw ani ɲɔgɔn samasamaliw fo ka taa se futinɛkanw bɛɛ k'i bɛ yɛrɛ minɛ ka bɔ o de la o siratigɛ la bajangana u ka dugutigilakaw fo ka taa se sigidadenw bɛɛ lajɛlen na ani forobacɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa bɛn ni keleya kuma fɔ a kɔnɔnaw la u ye welekanw fɔ k'a kɛ ɲɔgɔlɔnw walima k'a kɛ kumakanw ye k'a bila arajosow bɛɛ lajɛlen na yaasa ka maaw wele bɛɛ bɛ se ka bɛn ni keleya ka o sinsin ni kuma in na bangasikaw fɛ yen nɔ sajifamu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ ka se ka musow dɛmɛ jango muso jubatɔw ka sanga ni nin waati laban ninnu ye sajifamu tɔgɔla don min bɛ yen nɔ ko o baaraw ma se ka kɛ ma o kɔnɔna la ko a ɲaɲali bɔra ma nka o y'a kɛ o yɔrɔ ye yɔrɔ mun na ka dɛmɛ don maaw ma ani ka maaw wele bɛɛ k'i janto k'an tɛgɛ ko ka jɛ ji ani safunɛ la bawo ko kɛnɛya mun ni o ka bon kosɛbɛ o de ye jɛlɛya ye bawo kɛnɛya sun ye jɛlɛya de ye k'a ka kan maaw k'u janto jɛlɛya ni bɛsɛya walew la bawo ko ka sanga ni san 2025 ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ musolaka minnu bɛ yen nɔ n'u sera ka dɛmɛ don olu ma minnu taara u ka jiginni kɛ kɛnɛyasow la ko o fanga bɔnna kosɛbɛ ko o ye nisɔndiyakoba ye o b'a yɛrɛ k'a fɔ musow bɛ ka faamu ko bɛɛ lajɛlen kan ka taa kɛnɛyaso la yaasa ka jiginni kɛ ani k'u ye maaw wele tuguni bɛɛ ka tɛgɛ ko safunɛ la k'a jɛya a bɛ kɛ sababu ye ka bana camanba ka o de kɛlɛ ka bɔ maaw la bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ sifinnaka caman bɛ yen minnu tun bɛ ka tungaminɛnw ta gale nka bi in na k'u kɛn bɛ ka tungaminɛ falen ka kɛ cikɛ ani bayɛlɛmali kow de ye bawo ko dugukolo ti maa janfa o siratigɛ la mayinakaw fɛ yen nɔ sifinnaka caman de ye u ka tungaminɛ bila ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ dugukololaw ta bɛ anw fɛ yan nɔ yanni an ka taa tunga na maa caman bɛ se kɔ a ji fɛ ko an ka cikɛ baganmara mɔni ani fo ka taa se ka an ka sɛnɛfɛnw ka olu sɛnɛli bayɛlɛma ani k'o kɛ baaraba ye yaasa an bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na an ka dugujukɔrɔ nafolow la ani fo ka taa se an ka sɛnɛfɛnw na k'a sɔrɔ an ma taa kɔ a ji fɛ ko n'i ye misaliya ta Sega Sissogo kan ale ye waati jan kɛ tunga fɛ a seginna ka na ka nin ɲɛsin dugukolo ma ka na sɛnɛfɛn caman bila sen kan an bɛ don min na ko bi a bɛ ka a dayirimɛ sɔrɔ wa ka maa caman fɛnɛ ka olu ta baara la k'o de la a ka kan sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kan ka i janto la ko dugukolo ti an janfa ni maa minnu ma se ka tunga lasɔrɔ sira ɲuman fɛ olu ka to yan nɔ
ka baara kɛ dugukolo la Kayi mairie yɛrɛ k'a fɔ ko faraɲɔgɔnkanw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ni waati na jango ko Kayi pɔnkɔrɔ sanfɛ a ma kan jama foyi ka taa faraɲɔgɔnkan pɔn in kan wa ko fɛn mun ye mariage cortège ye ko ka o fana bɛɛ lajɛlen de bɔ a ma an bɛ waati min na bi bawo ko jamana bɛ lahala mun na a ka kan bɛɛ ka se ka kɛ basigi karamɔgɔ ye k'a daminɛ mɛ kalo tile 4 na ni hakilina in ni sariya bɛ bila sen kan maa si de man kan ye k'a fɔ k'i bɛ nin sariya sɔsɔ bawo ko nin hakilina in ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye mairie fɛ lakana ko ka a sinsin dugudenw marabukɔlɔnadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na Kebamete fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka kɔkan kibaruyaw ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Burkina Faso jamana ye Faransi kunnafoni sera TV5 Monde ye ka a ka jaw tigɛ Burkina Faso dugukolo kan bawo jalaki min binnen kan yɛrɛ k'a fɔ ko TV5 Monde de kun kɛmɛ kunnafoni sira ye kunnafoni sira mun ni a bɛ ka Bamanca walijɔ kɛlɛ tigilamaw ka olu dɛmɛ u ka baaraw la n'a bɛ wele ko apologie du terrorisme o siratigɛ la Burkinakaw fɛ yen nɔ kulu mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ kunnafoni ko kunna ni o ye Conseil supérieur de la communication ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ nin waati in na TV5 Monde ka kunnafoni sira a bɛ tigɛ bawo k'u ka baara ye mun ye kunnafoni cɛjugu ka Bamanca walijɔ kɛlɛ tigilamaw k'u kɔkɔrɔma don k'u ka kunnafoni cari o siratigɛ la ko hakilina taara olu fɛ ka ni kunnafoni sira in ka tigɛ ka bɔ Burkina Faso dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Senegali jamana ɲɛmaayaso ani fo ka taa se gouvernement ɲɛmaaya bɛ ka maaw kamana gan bawo a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko Senegali jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye ale ye présidence kɔnɔna la ɲɛmaayaso ka kumabonsentigi ni o ye porte parole ye ka o bila ka bɔ baara la k'a sɔrɔ ko o kumabontigi in ye Pastefu ni o ye premier ministre ka kuluba ye o kulu maa ye maa mun ni a dɔnnen don kosɛbɛ ka sangani ni tile fila in ye ni Senegali jamana kuntigi kumana kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a ka kumaw la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale fanga bɛ ale de bolo ka premier ministre bɔ a jɔyɔrɔ la ni ani kɛli ka kan ko a ye o kuma mun fɔ ani fana a yɛrɛ k'a fɔ Pastefu ni o ye premier ministre Ousmane Sonko ka kulu belebeleba ye minnu ye wulikajɔw kɛ ka na ni yɛlɛma ye fanga la Senegali jamana kɔnɔ ko ani olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ o ko de kɛn bɛ ka maa caman kamana gan bawo a ye premier ministre ka maa mun bila ka bɔ ɲɛmaayaso ka babusentigiya kɔnɔna la a ye maa mun bila a nɔ la o ye a yɛrɛ fana fanfɛmaa de ye bawo kulu mun sigilen bɛ ko coalition Diomaye président Abdoulaye Tine ko a ye o de bila Ouseni Ly ni o ye Ousmane Sonko fanfɛmaa ye ka o bila ka bɔ baara la Senegali jamana ko a bɛ ka maaw kamana gan ko in bɛna kun cɛ mun na. Mauritanie jamana kɔnɔna la wasaden fila a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko san 4 kaso o de dara o kun bawo ko o maa ninnu o bɛ ka dankari kɛ jamana yɛrɛ tɔgɔla taamasiyɛnw na ka sanga ni mɛ kalo tile 4 ye kiiritigilama yɛrɛ k'a fɔ ko wasaden mun bɛ yen nɔ ni o ye Gamu Ashur ye ani Mariam Cheikh Dieng ko maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kumaw fɔ ani u ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen u bɛ dankari kɛ jamana ka taamasiyɛnw ni jamana ka yɔrɔ kɔrɔw la ko a dɔw bɛ na ni basigi tiɲɛ ye a dɔw bɛ na ni tɔgɔ tiɲɛ ye ani fo ka taa se ka maaw wele ka jamana ka taamasiyɛnw ani jamana ka yɔrɔ kɔrɔw ka maaw ka juguyakanw fɔ ka ɲɛsin olu ma o siratigɛ la ko u bɛna t'u jɔ kiiritigilama ɲɛkɔrɔ yaasa ka se ka a ko ka a kiiritigɛ. Santarafiriki jamana kɔnɔna la wasadensigi kalata kɛra a jaabiw kun kan ka bɔ bi tɛnɛ kununko tɛnɛ mɛ kalo tile 4 nka jaabi kun fɔlɔ olu ma se ka bɔ bawo ko kalafili in kɛra kabi avril kalo tile 26 kun jumɛn de la jaabi ma se ka bɔ maa mun kan ka kalafili jaabiw bɔ ni o y'u ka kalata ɲɛnabɔli jɛkulu ye k'u ka fan dɔ kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ka nafolo bɛ yen nɔ u ka musaka ma sara
o de la ko autorité nationale des élections u ka baarakɛbolola dɔ bɛ yen nɔ u ka nafolo mun balannen bɛ yen k'a bɛ kalo 2 bɔ mun ka kalo sara sɔrɔ ko o de kɛn bɛ k'a to u ye kalata jaabi ninnu ka a mara wa k'u bɛ ka laɲini kɛ u ka nafolo ka sara yaasa wasadensigi kalata a jaabi kunfɔlɔ olu ka se ka bɔ Sud-Afrique jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ bawo ko ka sanga ni diɲɛ bɛ lahala mun na Détroit d'Ormuz gɛlɛyaw ani fo ka taa se diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyaw ma ko taji ko caman bɛ sɔn ka fara a sɔngɔ kan Sud-Afrique jamana kɔnɔ nka ko k'a daminɛ mai kalo tile 6 in na u bɛna bɔ ka kuma maaw ye sɔngɔ bɛna bila hakɛ mun na ka se ka a bugunatigɛ Allemagne jamana kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko maa 2 olu sara ani fo ka taa se maa 20 ɲɔgɔn olu de juguna ka sabu kɛ mobili dɔ de ye mobiliw tɛmɛsira bila ni ka taa i yɛrɛ sɔrɔ sɛnɛtigiw ka yɔrɔ kɔnɔna la a kɛra Allemagne tilebiya fan fɛ kunungo tɛnɛ mai kalo tile 4 wulada fɛ finitigilakaw yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in kɛn bɛ ka olu kamana gan ni mobili in cogo di a sera ka sira bila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ sinamaw ka yɔrɔ la ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ a ko ɲɛ kan a ko bɛ finitigilakaw ka bolo kan bɛ waati min na ko bi Corée du Sud jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka baton dɔ susura Détroit d'Ormuz kɔnɔna la u ka baton mun ni tasuma ye a minɛ ani fo ka taa se a fan dɔ mɛnɛna wa ko baton in susuli u ka kɔkancaw minisiri ni o ye Corée du Sud ye ko maa ni ma to a la nka ko wulikajɔ bɛ ka kɛ olu fɛ k'a sɛgɛsɛgɛ maa jumɛn de baton in susu a bɔra fan jumɛn fɛ yaasa ka se ka o koɲɛ dɔn k'a dɔn k'a fɔ maa mun ye nin ko in kɛ u ka se ka o bugunatigɛ Amérique jamana kɔnɔna la Los Angeles kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko u ye sifinaka dɔ minɛ sifinaka mun ni ka sanga ni san 2025 janvier kalo la ale kun tan bɛ ka tasuma de bila maaw ka yɔrɔ la bawo ko tasuma lahawta mun kun wulila ni kiiritigilamaw yɛrɛ k'a fɔ ko sifinaka ni de nɔ ye tasuma ninnu jubaju ye k'u ye a ɲininka kiiri la busamisɛn gani a la ko ni sifinaka in kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ale ye setan ye wa a diminen don kosɛbɛ Amérique jamana hakaja Los Angeles setigiw de kɔrɔ bawo ko setigiw bɛ ka u sago kɛ setɔnw na sugu bɛɛ lajɛlen na damatɛmɛ wale ni a ɲɔngo k'o de dusumakasa ye ni sifinaka in minɛ a ka taa tasuma lawata in wuli tasuma mun n'a kɛra sababu ye ka tiɲɛniba k'o lase Amérique jamana kɔnɔna la Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ kunungo tɛnɛ mai kalo tile 4 ko ale bɛna hakilina dɔ bila sen kan ko projet liberté o kɔrɔ ko Amérique jamana ka marini n'u ka batonba ye olu de bɛna to ka baton fitinin tɔw bɛɛ lajɛlen ka u escorter ka Détroit d'Ormuz tɛmɛ ni a ye bawo ko nin waati in na kabi kɛlɛ daminɛnen ni gɛlɛya bɛ Détroit d'Ormuz kɔnɔ Amérique bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu de bɛna kɛ maaw escorter la ye ni jamana fɛn fɛn ka baton bɛ fɛ ka tɛmɛ Détroit d'Ormuz in kɔnɔ Amérique ka navire n'u ka marine belebeleba in ko u bɛna u bɛɛ lajɛlen escorter o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni mun bɛ fɛ ka tɛmɛ u ka Amérique jamana de wele ka u jigi sɛmɛ Amérique jamana de la ko hakilina in kɔnɔna la projet liberté olu bɛna o baaraw daminɛ yaasa ka se ka maaw to ka tɛmɛ nin sira in fɛ ka taa n'u magoɲɛ fɛnw ye ni o ye taji ani gazi ni a ɲɔngow ye an ka wula na kibaruya bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka koɲuman dɔn nin waati na aw minnu kun sɔgɔlen don an na ani ce jani suganti la yaasa ka se ka aw kunnafoli Mali ani diɲɛ kan kunnafoli lasiraw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da